Foli b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don Tamtam TV jabaranin kan ni wagati in na ka k'aw bisimila ka kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi juma ni o bɛ Novembre kalo tile 14 san 2025 kibaruya belebelebaw minnu an bolo n'o bɛna walawala ko da aw tulo kan olu filɛ an b'a fɔ ko ni nisɔndiya koba ye san 2 ɲana bɔɲɔgɔn ko fɛn min kɔni Kidali ni o ye an ka jamana kɔrɔ yan fan ye an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ banbagaci wale maa minnu kun kɛmɛ ni ka taa u daga yen nɔ ka olu gɛn ka bɔ yen ni ka Kidali k'a lasegin maliyɛnw ma o ye don ye min kan ka ɲɛnɛmaya ni an bɛna an da don o ɲɛnɛmayali ko bunakun ka ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kiiriko nasiraw fɛ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka jamana kiiri bonba olu ka baara minnu bɛ yen nɔ ni o bɛna kɛ san 2025 ani san 2026 kɔnɔna na o baaraw nun donna ni an ka jamana ɲɛmaa ni o ye Général Assimi Goïta ale ka yamaruyaw ye ni a kumasenw olu taara ka u bila jamana ka fɛn min kɔni sɔrɔ ko nasiraw olu kumaw kiriki isɔni sigi o kan an bɛna an da don fana na ko walawala ko kunkan ko woloma ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ ni sira belebeleba ye halisa mun bɛ ka taa bɛn nasiraw fɛ ka kɛɲɛ ni fɛn min kɔni ye dolari miliyɔn 1 ale ni a kunkan fɛ o talen ma ka o di fɛn min kɔni ye musow ka jɛkulu ma minnu walasa k'u ka baaraw bonya fɛn min kɔni ye bɛn ale sabatili kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen ani hakilina ɲuman jɔnjɔn o taara ka o ɲɛsin an ka fɛn min kɔni ye mobiliba bolilaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko olu ma ko chauffeur ka sababuya kɛ fɛn min kɔni ye maa minnu ni olu bɛna bana u ka chauffeuria hukumu kɔnɔna na ka olu furakɛ fo ale ni minnu ni u nun tora fɛn min kɔni ye an ka siraba kan bolo nasiraw fɛ ni o ye an ka chauffeurw ye olu denw ale ni minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ a baara kɔnɔna na u denw jamana ka se ka a mago don u la cogoya min na ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ minnu bɛna walawala ka lase aw ma aw ka bi kunnafoniya kɔnɔ. Bi juma Novembre kalo tile 14 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ala ɲɛnɛmaya Mali fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na maliyɛn don bɛɛ lajɛlen fɛ ka sababuya kɛ bi bɛna kɛ a san 2 ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye Kidali ye ni o ye an ka jamana kɔrɔyan fan ye k'a fɔ ko o taara ni ka o segin Mali ye ale tɔgɔya la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko fɛn min kɔni ye banbagaci wale yɛrɛ ni o ye banbagaci kɛlɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni wagati kofɔlen na a daminɛra ka a nun don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali yan fan o de fɛ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye u kun kɛn bɛ ka u badabada dali ni ka o de kɛ Kidalikaw olu fɛ ka kɛ ni an ka finitigilakaw ni jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ belebele Mali fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen ka kɛ Mali tɔgɔya la tɔgɔya min na k'a fɔ ko o baaraw taara ka o kɛ ɲinan ye o san 2 ye an bɛ wagati min na i ko bi Kidali kɔni ale bɛ Mali ka bolo kan fɛn min kɔni an ka sariyaw ale ni an ka finitigilakaw olu de bɛ ka sariyaw ni ka olu laboli kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko o baaraw ɲɛnɛmayana bi o hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni Kidali ale ni a kɛrɛfɛ dugumisɛnnin bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ ka nisɔndiya koba ko nin kɛra o ye barisabula ko olu bɛ u yɛrɛ ye Mali kɔnɔna na an bɛ wagati kofɔlen min na i n'a fɔ ko bi o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ fɛn min kɔni Kidali marabolo ɲɛmaa ye ni o ye Général Gamu ye an b'a fɔ ko ale yɛrɛ fɛnɛ ye kuma lase kɛ ka nisɔndiya ko yira k'a fɔ fɛn min kɔni baara kɛrɛnkɛrɛnnen ko olu de bɛ ka ta ka u kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ minnu bɛ Kidali yan fan fɛ ni wagati kofɔlen in na walasa hali bi fɛn min kɔni jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ye ni o ye an ka souveraineté ye o baaraw ka se ka ta ni ka u bilasira ɲumanw kan ale ni fɛn min kɔni hakilina ɲumanw olu ka taa mun bɛna kɛ Mali kura ale mun jɔliko ni o baaraw ni o kumaw bɛ sen na hali bi ka se ka o lasinsin togoya min na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni o kɛra foli ko ni nisɔndiya ko ye ka o lase an ka jamana ɲɛmaaw fo ka taa se an ka wolomasiri tabaw ma o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ka kɛ ni san 2026 o baaraw nun dolen an ka jamana kiirisoba o fɛ an b'a fɔ ko o maaw kɔni olu ka baaraw olu bilala sen kan mun ni a kɛra an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goïta ale ka yamaruyaw kɔnɔna na an b'a fɔ ko ɲina sigi ko o kumasenw taara ka o kɛ jamana ka sɔrɔ siraw kiiri ka se ka i sɔnni sigi o kan ko o bɛna ni maratogo o ɲumanw ye an b'a fɔ ko o kɛra sigikun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinan san o baaraw tali bunakun kan o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an ka furancɛla fanga ɲɛma ni o ye Général Assimi Goïta ye ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko ni hakilina minnu ni o talen filɛ ni kuma sen na ka o kɛ ɲinanta ye ko o bɛna kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye Mali kura baara min bɛ sen na ka se ka o sigi sen kan jamanaden kuraw fo ka taa se fɛn min kɔni ye mara ale tigɛcogo ɲumanw ni an ko o ma ko la bonne gouvernance ka se ka o sinsin togoya min na k'a fɔ ko fɛn min kɔni kiiri yɛrɛ fɛnɛ baaraw ka kɛ tilennenya jɛlenya o kɔnɔna na ka fɔ i n'a fɔ a kan ka kɛ togoya min na o fɛnɛ hukumu kɔnɔna na a ye hakilina jigi kɛ ka fɛn min kɔni kiiri ye fɛn minnu demandé
ni o ye sariya kisɛw ye olu ka labato u labato cogo ɲuman o la o hukumu kɔnɔna na ko fɛn min kɔni ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen o kan ka ta ka o kɛ o nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye lacɛni wale caman ye dan ka se ka sigi o la cogoya min na ale ni fɛn min kɔni ye mara kɛko juguya ye dan ka se ka sigi o la cogoya min na an b'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o sɔrɔla an ka furancɛla fanga ɲɛma ale ka kumaw la ka kɛɲɛ ni an ka jamana kiribunba maaw ka baara nundon ye mun bɛ tali kɛ san 2025 ka taa bila 2026 o baaraw la an b'a fɔ ko fana sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ nin ye kunnafoniya duman ye min ni a bɔra fɛn min kɔni bɛn ale ni yiriwa o sabatili o bunakun kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni jamana kɛlen bɛ ka jɛkulu min ta ni ka o bila sen kan ni an ko o ma ko comité national de pilotage des mécanismes de la consolidation de la paix o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko olu ye wulikajɔ belebele kɛ fɛn min kɔni ni o ye baaraw taara ka olu kɛ kununko ni o kun bɛ bɛn alamisa o ma ni hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen olu taara ni ka olu bila sen kan an b'a fɔ ko nin baara sira in ni an ko o ma ko projet ale kɔni musako bɛɛ lajɛlen taara ka o di fɛn min kɔni musow ka baɲumankɛ tɔn min ni o bɛ yen nɔ ni o talen no bɛn ale sabatili ma fo ka taa se fɛn min kɔni ɲɛnɛmaya baara ɲuman olu talen ma ni an ko o ma ko des actions humanitaires an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko u ye fɛn min kɔni ye nafolo kasabi ni ka o bɔ ka o bin min ni o bɛ kɛ sababu ye musow olu jɔyɔrɔ ka se ka bonya kosɛbɛ hali bi fɛn min kɔni ye bɛn ale sabatili la ale ni hakilinakɛla minnu ni olu bɛ kɛ ni o ye fɛnɲɔgɔnkow ye ni an ko o ma ko conflit ka se ka o kunbɛn cogoya min na o kana taa juguya an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko nafolo kasabi o taara ka o bɔ min bɛ taa i jɔ $1 miliyɔn 1 ale ni a kun kan fɛ ni o bɛ bɛn sefa wari $600 000 ale ni 50 ɲana o bɔɲɔgɔnko ma ni o taara ka o di ni musolakaw ma walasa u ka se ka wulikajɔ belebele kɛ fɛn min kɔni ye conflit ye ka se ka dankari kɛ o la cogoya min na ka bɛn ale ni kelenya ani yiriwa ni ka o yakubaya an ka jamana kɔnɔna na o fana sɔrɔla o fana kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o la aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Bamexi ye ale baara ye mun ni a nun donna an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye maramafɛnw ni kɛlɛminɛnw ye olu minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni wagati kofɔlen na ka olu bɔ ni ka o yira diɲɛma na ka kɛɲɛ ni an ni Turkiw olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o belebeleba ye o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko o tile sabanan baaraw taara ka olu kɛ kununko alamisa ni o taara ka o kɛ Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Kulukoro dugu min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Tanabugu an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ɲɛ yirali jɔnjɔ ko o taara ka o kɛ an ka finitigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni jamana ɲɛmaaw fɛ maramafɛnw na minnu ni u bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ fɛn min kɔni ye kɛlɛ ale la tɛmɛcogo la an ka jamana kɔnɔna na ni o bɛ taa i jɔ maramafɛnw na fo ka taa se an b'a fɔ minnu ma ko drone ni o ye kɛlɛkɛ pankuruw ye olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kun bɛ a la ka fɛn min kɔni an ka minisiri ye ni ale ka baara bɛnnen don lakana o sabatili ma n'ale tɔgɔ ko général de division Dawuda Ali Muhamadina an b'a fɔ ko ale ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a ko fɛn min kɔni ye dɛmɛ ale ni hakilina ɲumanw ye ko ale b'o ta ko k'o kɛ fɛn min kɔni ye maramafɛn minnu ni olu filɛ nin ye ko fɛn min kɔni ye qualité olu kɔni o don a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna kɛ sababu ye hali bi fɛn min kɔni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni o bɛ Mali ale ni Turki o ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o sinsin bari sabula k'u nana ni minɛn minnu ye ko olu bɛ se ka danaya ni ka o ta ka o da o minɛn ninnu kan o kama an b'a fɔ ko Kulukoro marabolo ɲɛmaa ni o ye Kulukoro gouverneur ye colonel Lamina Kamori Sanogo ale yɛrɛ fɛnɛ ye kuma kɛ ale tun bɛ yen nɔ a y'a yira k'a fɔ ko minɛn minnu ni olu nalen filɛ nin ko b'a yira k'a fɔ ko tɛgɛ di ɲɔgɔnma min bɛ Mali ale ni Turki ni ɲɔgɔn cɛ ko fanfɛla balo don bari sabula ko u bɛna se ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ Mali banbagaci kɛlɛ ale kɔni o kɛlɛ yakubali o bunakun na o fɛnɛ sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ nin ye kibaruya duman ye mun bɔra an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ la ka ɲɛsin an ka chauffeurs olu ma ni olu ye an ka siraba bolibagaw olu ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ fɛn min kɔni siraba kannaw na ni wagati kofɔlenw na ni olu bɛ mɔbiliw boli a kɛra fɛn min kɔni ye mɔbilibaw ye fo ka taa se mɔbili misɛnninw ma minnu kɔni n'u bɛ maaw ta ale ni minɛnw ta ni ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'u ye jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko olu kɔni taara ka hakilina gɛrɛngɛrɛn ta ka a ɲɛsin u ma mun ni o bɛ se ka kɛ dɛmɛ sira ye kosɛbɛ an b'a fɔ ni o baaraw taara ka tɛgɛ n'aw kɛ olu la ko alamisa ni o tun bɛ bɛn novembre kalo tile 10 ale ni 3 ma an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na a yira la k'a fɔ maa minnu ni u ka baara bɛnnen don fɛn min kɔni ye mɔbili boli ma sirabaw kan ni an ko o ma ko chauffeur ni u banana ka se ka u furakɛ fu jamana fɛ o hukumu kɔnɔna na u ka se ka fɛn min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka don amu ni INPS olu kɔni na ni o bɛ kɛ dɛmɛ sira ye u ma u ka baaraw olu kɔnɔna na o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka u denw ta ni ka u kɛ fɛn min kɔni ye minnu bɛ to siraba kan kasaraw la ale ni minnu
minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ bana olu denw ni ka olu ta fɛn min kɔni jamana ka se ka a mago don u la cogoya min na ka kɛɲɛ ni banbagacikɛla min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛn bɛ fɛn min kɔni tajiko ale na sira fɛ an bɛ wagati min na ko sisan nɔ ni minnu bɛ tajimɔbilibaw ka olu boli ni olu caman ni bɛ ka tugu ni gɛlɛya ninnu na ni wagati kofɔlen na an b'a fɔ ko o fɛnɛ hakilina taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ni hakilina ye min taara an ka fɛn min kɔni direction nationale du commerce ma olu fɛn ni o ye cakɛda minnu ni olu ka baara bɛnnen don feere ale nasiraw ma o hukumu kɔnɔna na u ye hakilina di hakilina min na ni u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ni u bɛ taa u ka tajiw ni ka taa olu sa bidɔn na ni u bɛ taa yamaruya sɛbɛn ni ka u ɲini k'a yira k'a fɔ ko a ma se u ka u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ bilen ka wuli k'a fɔ ko yamaruya sɛbɛn ninnu ko u bɛ taa u ɲini ko fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔsira o bilala sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ se ka i to i sigiyɔrɔ la ka fɛn min kɔni i ka yamaruya sɛbɛn ni ka a laɲini kɛ ka kɛ ni i bolokɔnɔ telefɔni ye wa fɛn min kɔni yamaruya sɛbɛn ale baaratɔw olu bɛ sen na i dan ye ka a procédure ni ka olu bɛɛ lajɛlen remplir walasa i ka se k'i ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma wuli ka taga o ko bɛɛ lajɛlen bunna ko kan an b'a fɔ ko o kɛra hakilina ye mun ni o b'a to maaw yɛrɛ ka se ka lafiya ni ka o sɔrɔ tajiko ale nasiraw fɛ an b'a fɔ ko fɛnɛ sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ wagati ni an nasiraw fɛ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dɔgɔkun nata ale kɔnɔna na ka daminɛ ntɛnɛn ni o bɛ taa nɔfɛburu kalo tile 17 ka taa bila dimanche ni o bɛ bɛn a tile 23 o ma an b'a fɔ ko dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko tileganfɛlaw fɛ ko fɛn min kɔni ye tile ale bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni fɛn min kɔni ye tile funteni ni o degré bɛ taa i jɔ 36 fo ka taa se 37 ma ni su kora k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nɛnɛ ale bɛ ka i tɛntɛn ni ka don ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sumaya o bɛna jigin ni o degré bɛ taa i jɔ 17 ɲɔgɔn na o bɔɲɔgɔnko la ka yira k'a fɔ ko dɔgɔkun bɛɛ kɔnɔna na fɛn min kɔni sankolo ye ni o ye an ka sanfɛla ye ale bɛna tileko o yira ni su kora ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni bugun dɔɔni ko o na da an b'a fɔ ko fɛn min kɔni sanjiko kɔni ni wagati kofɔlen na an na kɛ ni o jɔlen don ka sababuya kɛ fɛn min kɔni météo nasiraw ma sanjiko fosi ni ka o ɲɛfɔ dɔgɔkun kɔnɔna na an b'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan ko aw ye aw sɔgɔlen to an na kunnafoni ko nasiraw fɛ ko a tɛna fɔ aw jigi kɔ ko nin kɛra aw tulo garisɛgɛ ka kɛ ni an ka kunnafoni di so bɛɛ lajɛlen tɔgɔya ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛɛ wasalamu.